Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Médine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Aw bɛ Mifa production ni olu tele ka jɛfilɛ so de kan aw ni yantuma aw bisimila aw ko kunnafoni dili kɛnɛ kan mais kalo 1 ani 2 ani 25 san yasa basigi o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na an ka jamana marabagaw ye sariya kurabɔ min yɛrɛ kɔnɔna na yirala k'a fɔ Mali parti politique mɔgɔ sariya min b'a to ni u bɛ baara kɛ ko ka o ɲɔngiri fɔlɔ ni o bɛ kuma charte des partis politiques kan o hukumu kɔnɔna na min ye mɔgɔ caman ye olu bɔra ani ka u ka nisɔngoya yira ani ka kuma caman fɔ o de ye senfɛ an ka Mali procureur ni o ye Bamako procureur ba ye procureur général di Balobo Gindo ale bɔra ka dantigɛliw kɛ mais kalo 6 tɛmɛnin na a y'a ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛ ni sariya kura in bɔlen ko mɔgɔ caman olu bɛ ka bɔ ni ka dɔgɔyama ta ka ɲɛsin an ka jamana kiri baarakɛlaw ni marabagaw olu yɛrɛ ma o de hukumu kɔnɔna na a ye welewele da kɛ ni ka ɲɛsin an ka Bamako procureur bɛɛ lajɛlen ma ko ni tɛgɛ dara mɔgɔ kan ni ka ni sariya sɔsɔ wali kɛ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni basigibaliya ye Mali kɔnɔna na ko ka tɛgɛ da o tigiw kan ni ka u ɲangi sariya ɲɛma ɲagamew tɔgɔla don ni o ye salon international di dromadaire ye o la ɲɛnɛmayara mais kalo 8 tɛmɛnen Bamako kɔnɔna la ɲinɛ kumakan tun bɛ fɛn min kan o de ye ɲagame ka kologɛlɛya yɛlɛma baara bolodalu ani ɲɔgɔn minɛ Sahel jamana kɔnɔna la ɲinɛ kumakan tun bɛ o de kan salon yɛrɛ senfɛ fɛn caman o bolodara ni o cɛla o dɔ ye ɲɛfɔliw kɛra ɲɔgɔmɛ ale jɔyɔrɔ yɛrɛ kan a ka kologɛlɛyali a nafa yiriwa sira fɛ ani fana a ka se ka kɛ sababu ye jɛɲɔgɔnya u ka se ka layiriwa an ka jamana marabolo kɔnɔ ani jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ɲɔgɔndan baaraw bɛna boloda Mali muso dɔw cɛ walasa min yɛrɛ b'a to u ka taa an ka jamana sanfɛ kalanso la n'o ye École nationale d'administration ye baara in a bɛna tilayɔrɔ 2 la min ye a kun fɔlɔ ye o bɛna ɲɛsin sɛbɛnni baaraw ma culture générale o kan n'o bɛ daminɛ juin kalo 9 ka se a 25 ma ni o tɛmɛna mɔgɔ minnu bɛna tɛmɛ a jaabi kun fɔlɔ in na olu bɛ tila ka na baara wɛrɛ boloda n'o bɛ kɛ épreuve technique ye o bɛ kɛ tile 15 kɔnɔna la nin baara ninnu sigira sen kan an ka jamana minisiriso 3 olu ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na n'o ye muso ni den ni denbaya ka minisiriso ka fara o kan an ka jamana sanfɛ kalan ni ko ɲɛɲini minisiriso ani an ka baara ni forobaca o minisiriso kabini 1967 san sanjiba nana Mali kɔnɔna la o kɔ min yɛrɛ juguyara ka da ale kan o kɛra 2024 san ta n'o kɛra sababu ye ne ka tiɲɛni don wa 88 kɔ la ani fana ka fara o kan tuguni an ka jamana sɛnɛkɛ dugukolo fɛn ɲɛnɛmaw olu caman olu fana tiɲɛna hukumu kɔnɔna na an ka jamana marabagaw ye baara caman u boloda sira dilanniw tɛmɛnen kɔfɛ yasa min yɛrɛ b'a to mɔgɔw ni u bololafɛnw olu bɛ se ka lakana cogoya min na u bɛna dɔ wɛrɛ boloda ni o ye ji bɔli siraw labɔli olu baaraw bɛna kɛ mais kalo 15 nata la Bamako kɔnɔna la a baara in a bɛna kɛ yɔrɔ caman na min ye linéaire de collecteur o bɛna bɛn mètre 100 ani 31 ni 70 ani 3 ma wa linéaire de caniveau o bɛna bɛn mètre 200 ni 35 ni 365 ani 5 de ma musaka ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ bɛn sifa wari miliyari 2 ani kɔɔri ma
ni kɔrɔfɔ ninnu lasira an ka minisiri mun ka baara ɲɛsinnen don sigida ani yiriwali ma. Yaasa caman bɛ se ka bɔ yuruguyurugu ni dunko jugu la cogoya min na, Farafina Kilebi yan fanfɛla la waribilayɔrɔba min bɛ yen nɔ min yɛrɛ ɲɛsinnen don yiriwa sabatili ma n'o ye Banque Ouest Africaine de Développement BOA, ale ni OCLE n'o ye cakɛda ye min ɲɛsinnen don yuruguyurugu kɛlɛli ma Mali kɔnɔ, olu ye o fanga fara ɲɔgɔn kan ni ka bolonɔbila kɛ sɛbɛn dɔ la, mais kalo tile 8 tɛmɛnen na n'o kun bɛnna alamisa ma o kɛra OCLE mɔgɔw yɛrɛ ka ca kɔnɔ. Baaraɲɔgɔnya in kɔnɔna na fɛn caman bolodalen don u bolo ni o cɛla kalan dɔw u bɛna boloda yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn ka baaraw taaboloya ka faamuyali sɔrɔ o la cogoya min na, ani fana u ka se ka ɲɔgɔn kunnafoni yuruguyurugu kɛwalew olu kan ani dɔwɛrɛw. Juye kalo 17 ka se a 19 ma, lajɛ baara dɔw bɛna boloda Bamako kɔnɔna la n'o ye Forum International de la Diaspora ye. A kun ye ka ɲɛfɔli kɛ tungalataga nafa kan ka ɲɛsin jamana ka sɔrɔ ani a yiriwali ma. Abubakar Sise n'ale kun ye Maliden dankarila ale ka ɲɛnɛmaya la Faransi jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lyon misiri la, mais kalo tile 2025 san a kɛtɔ ka seli kɛcogo ko o yira dɔ la min yɛrɛ ye muru bɔ a kama ka to seli la ni ka turu a la n'a ye diɲɛ to. Abubakar Sise a bɔra a fadugu la 2003 san kɔnɔna la n'o ye Jafunu Yagine Yelimani kɔnɔna la Kayi mara fɛ. A taara Faransi jamana kɔnɔ 2017 san Lyon kɔnɔna yɛrɛ la. U nana ni a fure seli kɛra a fure kan Bamako kɔnɔna la Garantigibugu misiriba la, mais kalo 8 tɛmɛnen na o kɔ taga kɛra ni a fure a fadugu la. A fagara ni ka a si to san 22 la, muso ani den olu si tɛ a bolo, nka min ye a masa fila ye olu bɛɛ lajɛlen u bɛ balolen. Ala ka hinɛ a la k'an dayɔrɔ sumaya. Kerecɛnw ka diinɛ ɲɛmɔgɔba n'o kun ye Pape François ye, ale ka fatuli tɛmɛnen kɔfɛ tile 17nan don mɔgɔ wɛrɛ de sugandira ni ka bila a nɔ na, mais kalo 8 tɛmɛnen na ni o ye Robert Francis Prévost ni a bɛ fɔ a ma cogo wɛrɛ la ko Léon XVI. Américain don, a bankera septembre kalo 14 na 1955 o san Chicago jamana kɔnɔ. An bɛ don min na bi bi in na a si o bɛ san 69 na. A kɛra cardinal ye 2023 sanna Pape François o yɛrɛ fɛ. A ye a ka sanfɛ kalanw ko o kɛ Pennsylvanie jamana kɔnɔ u ka kalanso min na a bɛ fɔ o ma ko Université Villanova. A ye a ka kalansɛbɛnw o sɔrɔ philosophie ni mathématique la 1977 san. U ka tariku yɛrɛ kɔnɔna na ale de kɛra Pape 267 ni a bɛ fɔ o ma cogo wɛrɛ la souverain pontife. Ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na, an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma u ka lajili ni lamɛnni la sanga ni a wagati bɛɛ. K'an ka dibila baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ. Ala ka bɛn ni basigi sabati Mali kɔnɔ ani diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen la. A k'an bɛn o la waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.